Para de ambi balon mila Solimani wati yere de jalo yere be Bamako be fen be kala ali galla wala ga fen parce que wa e wardo en di ani minenta mais mission ma se ka ke quoi bo yere ba do ni mo nu blata on do atante donc ala au moins don fine di sa nga kinno iba mission me ke sa ni jofu ni tapalité ni ala yana nye kama mi tlana mito yefe e ka saraga dine nyo saraga dine ete bo fusa ku yogoy me ango beto ino me te ki bla mission tugunia ntati efe ka nyini so juma mama na sokona daga tiri daga ko tanti jati me fe ka nyini ka kanu ina o bɛɛ kɔfɛ n'a bɛ sorti kɛ don min na e fɛ k'a filmer video diya mɔgɔw de b'o la an wolo ni fɛn ninnu filmer di waati i b'a dɔn u bɛ mɔgɔw minɛ olu la dɛ grande sœur mais e tɛ ka publier ko i b'a a bɛ envoyer ne de ma ne mɔgɔw de b'a la waati o man gɛlɛn mais ne wari la ca yɛrɛ a grande sœur kumaba grande sœur de valeur waati grande sœur o fana ka dana am no bro wala bi ashinin mane yele ma do fol oroji esile ni azonge bora du kono zonge wa webi che ku sigi nya asale nge iti ya ngi sifa ade mame tende idu parle fini bomi o be bro ko ne na ni tanga jare ya ko na apa ko na bro ko mo ay bala gene do ko bala gene me nga parle ya yara mo so wad ne ere do fay ni be ga fam tun na yara ka fara le dibi dum ne enne sokono kebe barage de yana ika ko jafe yoro mun kanniya ni mi fe ke bo barage de yana ke ka ma bufu so be wo che ni burama dura ala mo woni fige iga herebe ko mun ne fe ibole nyini akadne ki patron ibe mun bolo ko patron che ne fi ko le la jarabi yero ki fu wo patron ni che to goyi wo ya mbade o beto ino ba ya raga denka no to isage kana ufode o tutanto akadine iko la jarabi no yufu an fa baba terrain bare kuma an fa golo an ga terrain no be fo golf line o jone no ko be bâtiment so badini babulu akono na kadi siga village mo be sama kana nay me mobili dima ka chauffeur biala ka baragela ta ka dima ere ni forme ça sal arama ere ni vila ere arara ma inte ha parce que ne fa e boss ro kono na yara ka yema vira kono dro ko yana here soro le ikepo ni mera en favori aka wuru na ka wuru fradia ni ko ka kono aka sika jondra warai wallahi zali arara ide ne to ni ga debi ne wada antum tu kero
ya credit ma di do yoro de oh mi kana kuma fo mo wanyana de ni araso na ka kunu ke dugo ke ko ni araso ko ne yara ka padra ka bego ka padra ka drada ya ni ka dum na ka fo ko padra ka dum sike ni ya isina ka karate ni ka check no akasi ka jon darari wande ko nere ma gira to ka gere nere bari ko mitine kula ka to mata ko ni yara ka sala zire ko ma ba ne woro da sade ka mo sani ne sa ma jeni ha ati chama ni ka tera to ni yara ki brani ni buri ga ta kana na sora ya ni ma fo woro ko le ano nana sura ma meni baragelen bi nu be do nyone bi suin ta ka kurbaini na ka adamai do nyom la sa ulma ne ko mew uai kubeke urozi Rosie, graças a Deus ela tu não está de, deve saber a dar como é ela vem. Agora kala ngake mama yero kuma bebe ko min kene te wad ne ma me wardi masa ta ko fa la kan ya ma What graças? Aí a caiu graças. Kiga wuli kilisiya. Graças. Ibu ya raro. Oh, eu vou até que. Wata sona ta boso ni. Defla. Ah, ni bayni ni. Bayni ba fokali kini ni gaki. Ale mane korge kanu. Mpene ba di kanu. Do it there. Ate ferge bine. Ate nyana bwen. Hi. Yo mas na pero. Aí a caiu. E você quer gerasa? Bom. Mai te urujita. Aí. Koni me sengen bom wala ni. Ebe sengen do. Allah. Ito koni. Papi. Iba ka ma fembe. Kumbi keni ye fɛn ta sorti duman palori la. Aí graças ne tu bochu pela lá. Ne tu pela bochu pela lá. Yoro ya ko betanto. Ne ma fo mena moto sanga dima. Ya fito ko rek na bo. Aí graças sabali apa na meta. Ah. Ami bom tan yalla tan baladi. Apa? Oh graças. Problem tá lá. Na bo son la rek dima. Bibi da bossa bisisa. Kada to ko molesa. Aí tu mana yo. Ibado mame la ronga de quoi. Mame ka ko de manne quoi. Awol ka jamale do ka tay mo ka de. Ni mame to isa. Eu ko to ni ka futi la sa. Oh. Problem tá lá graças. wallahi
depuis mi carré kɔnɔ n tulo bɛ ka ɲɛ ne b'a dɔn aw de bɛ ka ne kɔrɔ fɔ aw bɛ mun na du in kɔnɔ yan aw ɲɛna ko mɔgɔw ma bɔ aw kɔrɔ kalama n'aw m'a dabila aw kala b'aw yɛrɛ ye wala. Mami, na bɛ mun na so kɔnɔ yan ne b'a kalama mɔgɔw b'a kalama e fɛnɛ bɛ mun na so in kɔnɔ yan ne fɛnɛ b'a dɔn mɔgɔ.